Kokan malidenw ani u tɔgɔla minisiri Musa Ag Atayer ulu ye masala dɔ kɛ sibiri don yasa ka se ka u ka gɛlɛyaw lakodɔn ni ka fɛɛrɛ jɔnjɔn sɔrɔ u la. Barosigi in ale kɛra heure 5 bɔɲanko de kɔnɔna la ni ka jamana 15 maaw lamɛn. Farikolo ɲɛnajɛkɛlaw ka kulu min bɛ yen nɔ n'o ye Comité national olympique et sportif ye ale ye ɲɛnajɛba dɔ waleya yasa ka se ka waleɲumandɔn kɛ farikolo ɲɛnajɛkɛlaw ye minnu ye u se kɛ u ka baaraw la. An ka kunnafoni ɲinina Kajatu Bagayɔkɔ ale tun bɛ a kɛnɛ kan a bɛna caman ɲɛfɔ an ye lajɛrɛ in kan bi kunnafoniyaw olu kɔnɔna la. Ni ne ye bi kunnafoni ale bakurubaw ye aw ka jabarani so mandi sanfɛ Advance TV aw ni ce anw sugandili la ka aw kunnafoniya ay aw bisimila bi kunnafoni ale kɛnɛ kan. I n'a fɔ an y'a fɔ aw ɲɛna cogoya min na kunnafoni daminɛ la Mali lasigidenw ka bɔ jamana 15 la ani maliyɛnw ka kulu fo ka taa se lakɔlidenw olu ka kulu ma olu ni minisiri Musa Ag Atayer olu ye masala kɛ yasa ka se ka u ka gɛlɛyaw olu lakodɔn ni ka fɛɛrɛ jɔnjɔn sɔrɔ u la cogoya min na. Gɛlɛya ninnu caman tun bɛ tali kɛ papier ko olu de la. Masala kofɔlen ale yɛrɛ kɛra jabarani de kan n'an b'a fɔ ale ma ko visio conférence. Minisiri Musa Ag ka fɔ la ko u kɔni sera ka ni maa ninnu lamɛn ko nka ko fɛɛrɛ jɔnjɔn nata u ka ko ninnu na tile 2 nata la yasa maliyɛn bɛɛ lajɛlen na se ka lafiya cogoya min na. An ka kunnafoni ɲininaw tun b'a kɛnɛ kan an k'u ka sɔrɔtaw lajɛ. Ni barosigi jabarani na n'o ye visio conférence ye ale sigi kun bɛɛ tali kɛ kɔkan malidenw olu ka dekun kan. Fɛɛrɛ kura min sɔrɔla kɔkan malidenw olu tɔgɔla minisiriso fɛ yasa ka se ka bɛɛ lajɛlen lamɛn. Dekun minnu bɛ nima ninnu dala o dɔw kun bɛ tali kɛ jalatigɛ sɛbɛnw sɔrɔli la fo ka taa se voyage sɛbɛnw olu sɔrɔli la ale ni wariw cili la ka na jamana kɔnɔ. C'est k'u ye fɛn fɔ an bɛ ka baara k'o kan déjà. Donc o b'a yira ko problème min bɛ tunkara an ka balimaw min bɛ jamana kɔ kan ani an bɛ baara min kɛ ministère kɔnɔ o bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ. Donc an bɛna ɲɔgɔn dafa n'Ala sɔnna pour que u ye gɛlɛya fɛn fɔ bi an ka se ka n'an ma se ka bɛɛ ɲɛnabɔ n'an ma se ka solution sɔrɔ a bɛɛ la an ka se ka solution sɔrɔ a dɔ la. Donc n'Ala sɔnna o baara bɛna daminɛ sisan. Ni degun ninnu bɛɛ tɛ ɲɛnabɔ minisiri Musa Ag Atayer ka yɔrɔ la o kama a y'a sɛbɛntiya k'a fɔ ko bɛɛ lajɛlen na latɔmɔ ni ka u lase minisiriso tɔw ma. Donc min bɛ se ka ɲɛnabɔ an fɛ an bɛna sigi tuguni k'o lajɛ kosɛbɛ ka solution ɲini o la. Min bɛ ɲɛnabɔ yɔrɔ wɛrɛ ministère des finances ou bien ministère de la justice ou bien ministère de l'administration territoriale o fana an b'o préparer ka lase au ministère ma. Mais le plus important c'est que ye fɛn fɔ an bɛ ka baara k'o kan déjà. An ka ambassadeurs ani consul honoraire ani consul généraux minnu y'an dɛmɛ ka ni baara kɛ bi n b'a fɛ k'u fo kosɛbɛ. Kɔkan malidenw lamɛnli ye jamana ɲɛmaa ka laɲini dɔ ye a ye min kɛ novembre kalo tile 27 tɛmɛlen minisiriw ka lajɛrɛba dɔ senfɛ o kama ɲɛfɔ na k'a ye nin lajɛrɛ ninnu kan. O tɛmɛlen kɔ ka bɔ yen an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye Ogo Banya ye n'o ye dɔgɔnɔw ka seko ani dɔnko ye o lajɛrɛba o tago 10nan baro bɛ sen na dɔgɔkun tɛmɛlen kɔnɔ fɛn min ye fara ɲɔgɔn kan ani seko ni dɔnko kɛnɛ ye baara caman de waliyara ni dɔgɔkun in kɔnɔna la fɛn min kɔni ye Mali seko ni dɔnko ye ale na se ka taa bala cogoya min na surɔ u ye ɲɛnajɛ belebele dɔ waliya ka se ka nin baara ninnu olu kuncɛ cogoya min na a bɛ fɔ ɲɛnajɛ min yɛrɛ ma ko san jeli min bɛ a jira k'a fɔ ko nimisi wasa sɔrɔla kosɛbɛ baara ninnu na. Mamadou Diallo ale tun bɛ kɛnɛ kan Advance TV tɔgɔ la. Dɔgɔkun kelen festival Ogo Banya ale kɔni a kuncɛra dimanche don février kalo tile 2 o baara kuncɛw hukumu kɔnɔ fɛn min ye su kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ sigira sen kan min bɛ tali kɛ dɔgɔnɔw u k'u ka seko an'u ka dɔnko yira a bɛ fɔ mun ma sanjeli. An b'a fɔ ne ma ko sanjeli dans le pays de Wan an b'a kɛ waati la ni sɛnɛ kɛlen kɔfɛ yanni ɲɔ waati tigɛ donc sɛgɛnlafiɲɛ bɔ kɔnɔna na ni fêtes bɛ organiser dugu ni dugu ni ɲɔgɔn cɛ bon dugu kelen bɛ se ka organiser dugu bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yen dugu wɛrɛ mɔgɔw bɛ na donc an bɛ kɛ jumɛn kama sɛgɛnlafiɲɛ bɔ ɲɛnajɛ pour que bɛɛ ka se ka gloire ni ɲɛnajɛ sɔrɔ a kɔnɔ an bɛ ka kɛ ɲinan comme on appelle festival kɔnɔna na festival ban wɔɔrɔ an bɛ nin kala. Festival Ogo Banya tako 10nan an ka jamana kɔnɔ a kɔni kɛra nimisi wasa ye fɛn min ye maa minnu n'olu kun bɛ a kɛnɛ kan olu ka kɔrɔfɔw yira. Je suis vraiment
content. Ala mɔkɛ ni mamusala ala olu ka kalifa amadu la mais olu de dɔgɔnɔ ye n nana yan bi nisɔndiyara a ye miiri. Seko ani dɔnko bɛn ani kelenya sabatili o n'a ɲɔgɔnna caman festival in kɛra sababu ye ka malidenw fara ɲɔgɔn kan fɛn min ye k'a yira k'a fɔ mali kelen don ani fɛnɛ an ka seko n'an ka dɔnkow o kɔni ka can kosɛbɛ filaw dɔgɔnɔw bozow ani kɔrɔbɔrɔw fo ka taa se tamasɛkiw ma ani bɔw ni miyankaw bɛɛ de ye ɲɔgɔn sɔrɔ nin kɛnɛ kofɔlen in kɔnɔ ni ka dɔgɔkun kelen ta ka mali ni k'o yanga an bɔra dɔnniya k'a fɔ nin baara ninnu laɲini a bɛ don an ka jamana ɲɛma ale ka hukumu kɔnɔna la min b'a yira k'a fɔ ɲinan sa ni k'o ta k'o kɛ dɔnko ani seko san ye hukumu kɔnɔ an b'a fɔ festival Ogobaɲa ale kɔni a ye layiduw bɛɛ lajɛlen dafa ka d'a kan maa minnu taara nin kɛnɛ kofɔlen kan u ye nisɔndiya yira an b'a fɔ aw kan bɛɛ san wɛrɛ Ogobaɲa ale kɛnɛ wɛrɛ kan. Ala k'o fara an si kan Ogobaɲa ale kɛnɛ kan fɛn min kɔni ye dumuni dumanw ye olu caman fana tun bɛ kɛnɛ kan ladala dumuniw olu fara dumuni wɛrɛw kan an ka kunnafoni ɲininaw olu ye munumunu ka salo kɛ gada la Lasana Kɔnɛ ale ye fɛn minnu sɔrɔ yen an ka ɲɛmadaw fana la. Festival Ogobaɲa ale tako tanna hukumu kɔnɔna na wale camanw sigira sen kan i n'a fɔ dumuni feerelaw olu ma to kɔ a ko la ka sababu kɛ olu ye maaw ye mun ye feerekɛyɔrɔ camanw ta ka se ka u ka seko ni dɔnko yira mali dumuni kow bɛɛ lajɛlen na o hukumu kɔnɔna na maa caman bɛ yen ni o ye filɛlikɛlaw ale yɛrɛ ni sannikɛlaw ye olu ma to kɔ gakɛlaw kɔni ka yɔrɔ fanfɛla la. An bɛ zamɛ feere an bɛ firiti feere an bɛ logo feere an bɛ salati feere an bɛ sandwich feere an bɛ borosɛti feere an bɛ sɛ fana feere. Donc san o san an kɔni bɛ yan nɔ bon mais ɲinata in gɛlɛya dɔɔni b'a la non an yɛrɛ ka dumuni bayɛlɛmaniw b'a la surtout yɛrɛ jus ninnu olu b'a la ani kini fanfɛla la fɔyɔ bɛ yen fɔyɔ o ye an yɛrɛ ta ye donc an b'o fana feere. Ɲinan festivali kɛnɛ ka ale kɛra waati ye tobilikɛlaw olu ka se k'u ka seko ni dɔnko o jira ka sababu kɛ mali la dumuni caman olu kɔni bɛ dun kosɛbɛ wa ni a lajɛ ni festival in kɛnɛ ka maa caman bɛ olu kɔni negela kɔni sabatira kosɛbɛ tobilikɛlaw olu bolo. A ka fisa a taabolo ka fisa mɔgɔw bɛ ka na visite yɛrɛ bɛ ɲaga kosɛbɛ wula fɛ ka se sufɛla ma an bɛ malo ni naji tigɛdigɛ n'a bɛ dépend n'aw bɛ varier don dɔw la fɛnɛ an bɛ to kɛ komi sannikɛlaw ye mɔgɔw bɛ na ka taa donc an bɛ to ka naw changer sɔn awɔ wula fɛ an bɛ grillade kɛ poulet dɔ bɛ ne bolo yan nɔ poulet mamala o ye sɛ sunbala de ye poulet o sunbala parce que n'i y'a jateminɛ sunbala fɛnɛ y'an ka épice kɔrɔba de ye mun bɛ dumuni timiya walasa an ka bɔ cube ko ninnu na kosɛbɛ a bɛ kɛnɛya fɛnɛ sabati a ka ɲi farisogo fɛnɛ ma. An garisɛgɛ ye min alhamdulillah an bɛ k'o sɔrɔ bon tile kɔnɔ a bɛ dépend sugu togoya la a daminɛ la komi ko daminɛ don bagan damadɔ an bɛ se k'olu fɛ i n'a fɔ bagan 4 ka taa se 5 ma bon ni ala y'an garisɛgɛ san'a laban cɛ an bɛ se ka tɛmɛ o fɛnɛ kan. Kuma kuncɛla an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ɲinan festival Ogobaɲa ale kɔni seko ni dɔnko yakubayara a ko kɔnɔna na kosɛbɛ wa a kɛra waati ye nisɔndiya ale ni wale caman olu kɛra waati min kɔnɔna na. Halisa Ogobaɲa ale kun kan fɛn min kɔni ye ɲɔgɔndan belebele ye kuluboli kan o fana kun bɛ lajɛrɛ ninnu o kɛnɛ kan ko CMT 36 ka bɔ sigida 4 na Bamakɔ ko olu de kɛra ɲinan kulubolilaw olu ka dan kelen ye barisa olu de jɔnjɔn ta ko ka fara olu kan ka fɔ a ka dankanw ko kɛra sigida 5nan ani sigida 2nan ye ɲɔgɔndan in ale ɲɛmaya tun bɛ Baba Mahmud Arbi bolo farikolo ɲɛnajɛkɛlaw ka ministre o ka ciden kun don Kajatu Bagayɔkɔ ale bɛ ɲɛfɔ kan ye. I n'a fɔ ladalako la festival Ogobaɲa kɛnɛ ka sa kurunboli kun bɛ senna ko kura ɲinɛ san ta la kurun 6 de kɛlen don k'u kɔda ɲɔgɔn na n'olu yɛrɛ kun tɔgɔ dalen don dɛmɛbagatɔ mɔgɔw la festival in kɛnɛ kan ani ka Bamakɔ commune 6 fara kan wulikajɔ ni ɲɔgɔn samasama ji sanfɛ taga segun kɛnɛ kan an bɛna ye k'a fɔ ko commune 4 ale de bɛna wuli k'i jɔ ni jɔnjɔn ye jɔyɔrɔ 2nan bɛ kɛ commune 5 ye jɔyɔrɔ 3nan o bɛ kɛ commune 2 ye ministre ka cɛbɔn b'a kɛnɛ kan a yira k'a fɔ ko Ogobaɲa ka nin hakilina ye hakilina ɲumanba ye. Fɛn min kɛra bi o ye sport ye kurunboli o ye sport ye sport an ka ministère min ye ministère de la jeunesse et sport a kɛra yɔrɔ yɔrɔ an bɔra fɛn min de do la minnu b'u kurun kɔnɔ olu ye jeunes ye
donc jeune munum biya donc ko mumbu do ñona ba fo Bamako commune woro be kum bien donc mo chama jeune chaman de mobilisera bi kana donc groupe body donc dono ñona o timbi do ñona be ñom mine we fem bae donc wode kam we festival vraiment mission folo pour que mo ko ñom mine mo ko ñon donc ko ñom mine pour que vraiment lafiya kete jamana kono nin kurumbol tolemi bilalen filɛ sen ka festival ogobanya kɛnɛ kan a bɛ kɛ sababu ye ka ɲanafi bɔ maa caman na kɛrɛnkɛrɛnya maa minnu bɛ bɔ Moti region na ka da kan kurumbol bɛ jate i n'a fɔ diinɛ. O tɛmɛlen kɔ ka bɔ yen nɔ i n'a fɔ an y'a fɔ aw ɲɛna cogoya min na kunnafoni daminɛla fɛn min kɔni ye comité national olympique et sportif ye ale ye su kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ bila sen kan yaasa ka se ka waleɲuman dɔn kɛ farikolo ɲɛnajɛkɛlaw ye minnu kɔni ye u se kɛ u ka baaraw la ko lajɛrɛ in sen fɛ fɛn min kɔni ye bololandolantalankɛlaw ye k'olu ye jɔnjɔn caman sɔrɔ Kajatu Bagayɔkɔ ale tun b'a kɛnɛ kan Advance tɔgɔ la. Su min kɛrɛnkɛrɛnnen n'o jɛkulu fɛ n'an ko ma comité national olympique et sportif du Mali n'ale yɛrɛ ye jɛkulu ye mun kɛlen don ka farikolo ɲɛnajɛ discipline o discipline bɛɛ fara ɲɔgɔn kan a kɔni kɛlen don ka laadaw dɔ bila sen kan n'o ye ka farikolo ɲɛnajɛkɛlaw minnu kɛra ɲɔgɔn tɛ ɲɔgɔnmadaw ye ka bonyamasegin kɛ ka k'u ye u ka cɛsiri la o de hukumu kɔnɔ san 2024 ta o nana a yɛrɛ sɔrɔ san 2025 kɔnɔna na jonjo minnu tun bolodalen don a tun bɛ tali kɛ catégorie caman kan o la catégorie min tun bɛ wele ko prix du devoir de mémoire o kɔni dila maa saba ma n'o bɛ tali kɛ Mamadou Lamine Ayim n'ale yɛrɛ kɛra maaw la minnu sen donna espace sigili sen kan Jugal Touré n'ale kɛra sababu ka volleyball la kodɔn Mali la Kisima Sila ale ta kɛra athlétisme ye ani Seku Keita ni bɛɛ ko a ma Maître Cheikh n'ale yɛrɛ jɔyɔrɔ bonyana kosɛbɛ Mali taekwondo kogun kan o tɛmɛnen jɔnjɔn min welelen kun ko prix de la reconnaissance o dila maaw ma minnu ye comité olympique dɛmɛ kosɛbɛ ka baara kɔnɔna na o bɛ tali kɛ Seydina Oumar Ndiaye kan n'ale yɛrɛ secrétaire général ye ACNOA zone 2 la Move Africa Malitel ɲɛmaaba n'o ye Abdel Aziz Bidini ye fo ka taga se farikolo ɲɛnajɛ kunnafonidilaw ka jɛkulu ɲɛmaa ma n'o ye Umar Baba Traoré jɔnjɔn min kun dalen don comité national olympique ɲɛmaaba yɛrɛ tɔgɔ la sa n'o ye prix spéciaux d'encouragement ye o dila handballkɛlaw ma n'o bɛ tali kɛ musolakaw ka minnu sen yela Jeri Amamat la Tunisikaw fɛ san 2023 fo ka taga se Abdul Wahab Zorome ma n'ale yɛrɛ kɛla nin su in labɛnbaga ye o tɛmɛnen maaw kun sigilen don kan wagati min yɛrɛ kɔnɔ n'o kɛra farikolo ɲɛnajɛkɛlaw ye minnu kɛra ɲɔgɔn tɛ ɲɔgɔnmadaw ye o baaraw kɔni bilala sen kan o la Muke Kamara n'ale yɛrɛ ye maa ye ala ye lajarabisi maa min ma ɲɛko ta fanfɛla la a bɛ athlétisme fana kɛ ale kun b'o la Marine Fatmata Colette Kamara ale bɛ boxe kɛ wa ale kɛra Mali jɔnjɔn tabaga ye Jeux olympiques Paris 2024 kɛnɛ kan fo ka taa se Youssouf Mambi Traoré ma n'ale kɛra ɲɔgɔn tɛ ɲɔgɔnmada ye cɛw ta fanfɛla la Afrobasket Afrique du Sud 2024 kɛnɛ kan o la fédération min kɛra ɲɔgɔn tɛ ɲɔgɔnmada ye o kɛra basket ye wa a ɲɛmaaba Maître Jean-Claude Sidibé ale fana kɛra maa ye mun jɔyɔrɔ bonyana kosɛbɛ n'an ko ma meilleur dirigeant sportif équipe nationale kunda équipe nationale féminine U18 n'o ye sifinnakaw minnu si bɛ t'u jɔ san 18 na musolakaw ta fanfɛla la olu wulila k'u jɔ n'o jɔnjɔn ye a diyara a bɛnna ma a ye na content a bɛ encourager fana tuguni ka d'a kan mais anw bila de ka baara continuer an t'a fɔ ko an sera sanfɛ ni ala sɔnna san wɛrɛ an bɛ ko kɛ min tɛ nin ye olu ka kɔrɔfɔ tɛmɛnen kɔ ko ɲɛnabɔ jɛkulu ɲɛmaaba fana ye ɲɛfɔli kan ye bon nin b'a yira k'a fɔ ko an bɛ baara min na bon halisa peut-être que an bɛ k'a kɛ mais mɔgɔw ɲɛ b'a la a b'a yira k'a fɔ ko baara de kan ka kɛ ni su kɛrɛnkɛrɛnnen min sigilen filɛ sen kan n'an ko ma nuit du mérite sportif n'a yɛrɛ hakilina bɔla comité national olympique et sportif la sa a kɔni kɛlen don wagati maaw bɛ sigi mun kɔnɔ ka d'a kan a kɛnɛ kan bonyamasegin bɛ kɛ ka se cɛw ni musow ma minnu y'u seko n'u damayira kɛ kosɛbɛ walasa k'an ka jamana farikolo ɲɛnajɛ lataaɲɛ u ka discipline kofɔlenw na ni bɛ dan sigi bi kunnafoni aw la aw ni ci aw ka danaya la a ye to aw sigiyɔrɔ sanga damadɔ ni ne wulila bisu na nazarakan kunnafoniyaw o bɛna lase aw ma Modibo Kane Sidibe fɛ ne b'a fɔ aw kan bɛn don n'a nataw la aw ka jabarani so mandi kɛnɛ kan